Kanye tan ale nin kelen ale dafara mun ye arajo jɛkafɔ ale kɔnɔ ni wagati na ladala mun ye sibiri o sibiri an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kan ni wagati sera hakilina kun tɛ foyi ye dɔgɔkun kɔnɔna ni ale min tɛmɛna kunnafoniya mun kɛra anw ka jamana kɔnɔ ka se o kibaruya lase aw ma k'aw to aw ka cakɛdaw la walima k'aw to aw ka so aw ka sɛgɛlafiɲɛbɔw la k'aw to aw ka salon kɔnɔ dɔgɔkun kɔnɔ kunnafoni mun kɛra anw ka jamana ka se k'u lase aw ma cogo min na laɲini kun ye o ye hakilina taba arajo jɛkafɔ ɲɛmaaba karamɔgɔ Buwa Jabate bi kuma bara sɔgɔmaden na aw denkɛ n'aw balimakɛ ne ye Mamadu Mayiga ye ne maa min na jɛ ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ bi sɔgɔma in na o bɛ tali kɛ Ahmed Jakite le prince du technique ale tigɛ bɛ ne kɛrɛfɛ juru la bɔlɔlɔ siraw fɛ Sylvie Dako ale ka baara bɛnnen b'o kan ni ala sɔnna ma don kɔnɔna in na hakilina jiginna an bɛ wulikajɔ min fɔ ye o de bɛ tali kɛ tajiko maa bɛ se k'a fɔ bi tare anw ka jamana kɔnɔ sabula dɔgɔkun kɔnɔna la n'i y'a fara ɲɔgɔn kan fɛn fɛn taji mun kɔni ye kabiran citerne ba ka fɔ 100 ma bɛ se ka fɔ donna anw ka jamana kɔnɔ wagati kɔnɔna la ka kɛ n'o wulikajɔ ye an da bɛ don kɔrɔfɔw la nin kɛnɛ in kan ni an bɔra o kɛnɛ kan Mali ale ni Maroc ka tigɛ di ɲɔgɔn ma yan sanni feere ale ni usine ko ale sira fɛ an da bɛ don kɔrɔfɔ fɛn la o forum ba kɛra anw ka jamana kɔnɔ an ka ministre ale ni mun kɔni chambre de commerce ɲɛma n'o bɛ tali kɛ Maju Sɛnpara o ɲɛfɔli kan ye nin kɛnɛ kan ni an bɔra o kɛnɛ kan mun ye jalakɔjɛ sira Bangɔni sira ale min ni a ko bɛ senna a bɛ san 20 bɔ bi kabi mun kɔni ye Yate Mamadu Tumani Ture ale ka wagati kana se Elhaji Bukar Keyita ka wagati ma kana se bi gendarme Asimi Goita maa bɛ se k'a fɔ bi sogokan kɔni ale kɔni kɛra tiɲɛ ye o baaraw daminɛ an da bɛ don kɔrɔfɔw la ni an bɔra o kɛnɛ kan wagati min an b'a kɔnɔ an bɛ samiya donda la samiya kɔnɔna la ji bɛ tiɲɛni min kɛ jɛkulu min ka baara bɛnnen bɛ wulikajɔ ma se jamanadenw kunnafoniya cogo min na an da bɛ don kɔrɔfɔ fɛnɛ la ka kɛ n'o wulikajɔ kelen nin kɔnɔna an bɛ taa mun kɔni ANP ale kɔnɔ jamana ɲɛma gendarme Asimi Goita a y'a tɛgɛ fa ni k'a to maa minnu bɛ n'olu bolola baarakɛlaw ye panneau 300 ni a kunkanfɛn ni k'o ta ka d'u ma yaasa u bɛ se ka baara kɔni kɛ cogo min na da bɛ don kɔrɔfɔw la fo ka taa se sɔrɔ ni ale kɔni bɛnna mun kɔni ye juma kɔni su ma anw ka arajo ale ɲɛma Buwa Jabate ale kɔni taara ni ka kɛ mun kɔni ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn ma da ye arajosow ni ɲɔgɔn cɛ a fɔ ma ko kɔni maire patron de radio o kɔni kɛra jɛkulu fɛ a fɔ ma ko kɔni UGRM ye n'o bɛ tali kɛ Union des journalistes reporters du Mali a baaraw kɛra sɔrɔ nin bɛna ka baara ta ko duruna ye radio jɛkafɔ ma bɛ se k'a fɔ bi tare an ka ɲɛma ale kɔni bonyamasegin taara ni ka ɲɛsin a ma ka tila ka folikan ta ni ka d'a ma tuguni k'a jira k'a fɔ ko bi jɛkafɔ ale kɔni bɛna kɛ mun kɔni ye patron de meilleur radio o kɔni kɛra ale fɛnɛ an da bɛ don kɔrɔ fɛnɛ la fo ka taa se kunnafoni wɛrɛ ma ni ala sɔnna ma sanga kunkurunin kɔnɔ an na segin ka na kumaso kɔnɔ kunnafoni ninnu ka se ka ɲɛfɔli k'aw ye kɛnɛw kan i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ cogo min na kunnafoni bakuruba la min ye an ka jamana ale wulikajɔ baaraw kɔnɔna la jamana ɲɛmaw ka wulikajɔ kɔni kɛ ka ɲɛsin mun kɔni ye anw ka jamana kɔnɔna k'a daminɛ wagati min na mun kɔni ye tajiko ale gɛlɛya wagatiw kɔni kumaw bɛ ka kɛ anw ka jamana kɔnɔ jamana marabaw u ye wulikajɔba kɔni kɛ yaasa ka se ka mun kɔni ye dɛmɛ ta ni ka ɲɛsin jamanadenw ma o bɛna kɛ sababu ye mun kɔni ye tajiko gɛlɛya min ni an kun b'a kɔnɔ ka se k'o baaraw nɔgɔya cogo min na sabula maaw b'a dɔn wagati kun kɛra mun ye anw ka jamana kɔnɔ taji ni kun bɛ fɛ k'a sɔrɔ f'i ka taa aran de jɔ station kɔnɔna la jamana ɲɛma wulikajɔ caman kɔni kɛ ni ka se ka fɛɛrɛw kɔni tigɛ yaasa tajiko in ale bɛ se ka nɔgɔya cogo min na ka kɛ n'o wulikajɔ kɔni ye jamana marabaw y'a jira k'a fɔ mun ye an ka finitigilakaw u na tugu citernenw kɔ ka don anw ka jamana kɔnɔ o baaraw kɔni kɛra o kɛnɛ kan mun kɔni ye an ka ministre bɛ tali kɛ ministre de l'industrie et du commerce Musa Alassane Diallo ale bɛ ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ye maa minnu fɛnɛ bɛ yen n'olu bɛ se ka taji ni ka se ka kumaya jamanadenw ye ni tɛgɛ kɔni dar'u kan u bɛ se ka taa bolo kan cogo min na a ye dɔ fɔ an ka jɛ ni k'o lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Kɔfɛ ka na tile damadɔ in kɔnɔ o taara fo citerne 1,650 la o taara fo 1,75 o essence o de nana o de y'a to an sera ka an ka jamana kɔnɔdenw k'u nimisa wasa k'u ka hakɛlaw sabati tajiko la nka n y'a ye fana k'a fɔ o ye fɛn ye min y'a to an sera ka taji caman nana an ka jamana kɔnɔ o taji caman min nana an ka jamana kɔnɔ o kan ka kɛ sababu fana an ka se ka sini ɲɛsigi n'o baara ye o sini ɲɛsigi baara ye min ye k'a fɔ an bɛ o min kɔnɔ bi an ka fɛɛrɛ tigɛ ayiwa citerne minnu bɛna don nataw la an ka se ka dɔ b'o la k'o bila kɛrɛfɛ o kɛrɛfɛ bila min b'a to ni ala k'an kisi k'a tɛgɛ ni gɛlɛya wɛrɛ y'an sɔrɔ a b'a sɔrɔ min b'an kɛrɛfɛ an bɛ se k'o ta k'o don o da fɛ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya jamanadenw ma gɛlɛya b'olu ka tajiko la hali bi an bɛna ɲɛsin olu ma min b'a to olu fana bɛ se ka nɔgɔya sɔrɔ cogo min na nka an ye kuma min fana fɔ ka segin a kan o ye k'a fɔ fana an bɛ nin ta ka bi min na su ani tile jamanakuntigi gouvernement ɲɛmɔgɔ mali ministre jamana kɔnɔdenw olu ye sɛgɛn min kɛ ka muɲu min kɛ k'u fo k'u waleɲumandɔn mais o n'a ta bɛɛ ale bɛ an ka jamana kɔnɔdenw dɔw fana ko k'u tɛ sabali ko f'u ka continuer k'an ka essence soɲɛ k'a feere an k'o de tɛgɛ minɛ mɔgɔ mɔgɔ b'a n'i bila o sira kan an bɛ se ka fɛɛrɛ o fɛɛrɛ tigɛ k'o bali an b'o bali an y'o kuma fana fɔ k'o bɔgɔla dɔn.
ayiwa aw yɛrɛ faamuyali kɛ nin kɔni ye maa minnu ka baara bɛnnen bɛ taji ka se ka kumaya jamanadenw ma ni tigɛ kɔni dar'u kan u na bila jamana ka bolo kɔni kan ni an bɔra o kɛnɛ kan Mali ale ni Maroc ka jɛ ni ka sigi kɛ ɲɔgɔn fɛ forum a bɛna tali kɛ mun kan o de ye ka se ka sanni feere jagow ka se k'o nɔgɔya anw jamana filɛ ni ɲɔgɔn cɛla la ka se usine jɔ kɔni ma ka kɛ n'o wulikajɔ kɔni ye anw ka jamana minisiri min ka baara bɛnnen bɛ usine ko ni mun kɔni ye sanni feere ko ma Musa Alassane Diallo ka fara mun ye Maroc ta kan ani an ka chambre de commerce industrie du Mali ale ɲɛma Manju Sɛnpara ka se an ka jula caman kɔni ma o tun bɛ kɛnɛ kan a kɔrɔfɔ tɛmɛnen kɔfɛ an ye mun sɔrɔ kɛnɛ kan aw ni anw an ka jɛ ni ko lamɛn ɲɔgɔn fɛ an ka fara ɲɔgɔn kan ka hakili jagabɔ kɛ ka sigi kɛ ka baara dɔw boloda jira ɲɔgɔn na min b'a to an ka kɛnyɛrɛw jamana fila u bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na u bɛ se ka baara minnu boloda min bɛ kɛ Maroc ma nafa ye min bɛ kɛ Mali ma nafa ye an y'o baara de boloda bi o de y'a to an baarakɛ ɲɔgɔn an'an balimakɛ n'o ye minisiri min ɲɛsin bɛ jago ani usine ma ale wulila ka bɔ Maroc ka na fara anw kan ani maa 100 kɛnyɛrɛ maa 100 bololabaara la ani ka fara maliyɛnw kan an bɛna tile kelen baara min kɛ o ye k'a fɔ Mali kɛnyɛrɛw ani Maroc kɛnyɛrɛw hakilila jumɛn b'an na an bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo di la jago ni jamana de ye anw dun ka sɛnɛfɛn bɛɛ bɛ bɔ de ka taa feere kɔfɛ ka sɔrɔ a ma bayɛlɛma an ka sɛnɛfɛn fɛn bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ an ka se ka waleya de bila sen kan min b'a to an bɛ sɛnɛkɛ ninnu bayɛlɛma a bayɛlɛma o de bɛna kɛ nafa ye ba ye jamana ma o de bɛna kɛ sababu ye min bɛ baara di jamana kɔnɔdenw ma o de bɛ kɛ sababu ye min na jamana yɛrɛ ka sɔrɔ caya n'i ye école jamana de ye i y'a sigi 100 sara la anw bɛ école min bayɛlɛma an ka jamana kɔnɔ a tɛ tɛmɛ 2 kan 100 la donc an ko an bɛ se ka wale jumɛn kɛ an bɛ se ka usine sigi min bɛ école bayɛlɛma jiri caman de b'an ka jamana kɔnɔ jiriw bɛ se ka yɛlɛma k'a kɛ fura ye k'a kɛ ka maliyɛnw furakɛ baara de o de y'an caya nin kɛnɛ kan an y'a fɔ opérateur bɛɛ ani industriel bɛɛ ka na nin forum min na pour que an bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya sɔrɔ a kɔnɔ cogo min na ka usines ni fɛn caman dayɛlɛ an fɛ bi ko ma Mali ni Maroc bila ɲɔgɔn fɛ fɛn caman ma an ni ɲɔgɔn cɛ n'Ala sɔnna ma caman fana bɛna fara a kan a bɛ mɔgɔ kura de sɔrɔ a ni minnu tɛ ɲɔgɔn dɔn donc bɛɛ n'a ka laɲini don surtout Maroc fana développé don sɛnɛ na donc ni Ala sɔnna ma dugukolo bɛ Mali bolo ji bɛ Mali bolo an bɛ hakililaw falen an bɛ échange kɛ an bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ cogo min na Mali ni lajɛrɛba in a kɛli yɛrɛ fɔlɔ a hakilina ɲana kojugu mais a min bɛ sirakɔrɔw sinsin o ye kelen commerce b'an ni ɲɔgɔn cɛ nin m'o commerce fɛnɛ sinsin mais a bɛ min sinsin kosɛbɛ anw fɛ yan bi fɛn bɛɛ de b'anw bara an ka problème ye an b'a bayɛlɛma cogo di an ni Maroc ka ni jɛ ye technologie b'olu bolo technicité b'u bolo u bɛ n'anw dɛmɛ ka se k'an k'o bayɛlɛmali ninnu kɛ a sur place yan ayiwa ala k'o dugawu minɛ ni an bɔra o kɛnɛ kan an bɛ segin ka na mun ye sigida fɔlɔ ale kɔnɔ ka daminɛ Bankɔni Jalakɔrɔji fo Ɲɔsɔnbugu ale sira komi ni a bɛ senna a bɛ sin ka san 20 bɔ bi kabi waati min na mun kɔni Amadu Tumani Ture ale tun y'a ko laɲini ka se ka sira ninnu bɔ o tɛmɛnen kɔfɛ Alhaji Bubakari Keyita o tun y'a laɲini sira bɛ se ka bɔ cogo min na nka bi ma a bɛ se ka fɔ sogokan a kɔni kɛra tiɲɛ sabula gendarme Asimi Goyita ale ni a ka mun kɔni gouvernement u ye wulikajɔ min kɛ ka se ka sira caman bɔ bi o dɔ bɛ tali kɛ an Kulukoro sira in na dɔ bɛ tali kɛ Kati siraw la a bɛ tali kɛ mun kɔni hali an ka marabolo sirako ka se k'o wulikajɔ kɔni kɛ cogo min na minisiri min ka baara bɛnnen bɛ sirabako ma minisiri madame Danbele Madina Sisoko ka se mun kɔni ye an ka dugukolo ko ale ni mun kɔni ye soko minisiri mun kɔni bɛ tali kɛ Abdoulaye Imran Toure olu ka wulikajɔ kɔni farala ɲɔgɔn kan ne ka se ka nin baara kɔni daminɛ a bɛ se k'a fɔ bi a ko kɔni daminɛ o bɛ sen na ka daminɛ Bankɔni ka tɛmɛ Jalakɔrɔji fɛ ka taa fo Ɲɔsɔnbugu a baara wulikajɔ kɔni bɛ sen na a kɛnɛ kan mun ye Mahamadu Wɔlɛgɛm ale ye urbanisme directeur général an b'ale lamɛn n'a tila waati min na sigida Gale ale maire Umaru Togu fo ka taa se mun kɔni cakɛda min bɛ ka nin baara yɛrɛ kɔni kɛ o fana ka ɲɛma an jakɔrɔ fɔ lamɛn ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ 573 hakɛ la donc o ye baara bɔra kɛ so ninnu ka sow la n'a sɔrɔ a bɛ projet in kɔnɔna na a bɛɛ évaluera donc évaluation kɛlen donc a f'u fana ɲɛna u kana u ka PV signer k'a fɔ wari min kan ka d'u ma comme indemnisation o montant fɔr'u ɲɛna an bɛ komi min na ko bi mɔgɔ hakɛ min sɔnna ka na PV signer a bɛ taa mɔgɔ 433 bisa fana o bɛ traitement na pour le moment k'a si donc an bɛ se k'a fɔ mɔgɔ 460 kɔ olu bɛɛ pratiquement olu sɔnna wari min proposé o ye maintenant difficulté min bɛ yen hali bi o ye maa 140 dɔɔnin olu de bɛ yen n'olu ma ye fɔlɔ
ministère des domaines et de l'habitat là. Donc à manier nous fait au PV aussi ka ni mouye o be se ka duma sinon bara kon dame na so majena kon ta la blé dutla kawo an kumana ani almamu an demsenu ani kafo jekulu mi kuma be se ka don sira ni barala ani ulu be kumana pour que bara mi se ka ke basiki kono ani bi ni o bara dame na an be ala fo kala barkada ami foli kene fana bila munu e bara ni famia yani bara ni kadame do e bara nyen bila oke munu e bara nyen bila ke ka sira libéré yani bidon che ambulu fo ko walima don bon munu ma se ka fana yoro bara yoro libéré yani bidon se amba nyino fana fe yoro ni uka libéré yani masini ga se uyerema ma bere yara wala fa ngati bo ala de na ngotie dai ma bi na ko ne da ko ngwa de da tiro ko de to ala ka de da so ba be ni c'est-à-dire il faut que nous ka yoro munu benno parce que mo be sira kan donc sira en yoro damara défini ko awbe mi wala to kana emprise donc akanga ben mettre bi ça va dema donc mettre bi ça va donc aya sur mo ka so ba kono fami réseau fana énergie kaputo ba kono somage petit yo ba kono téléphonie totalement mouvni SMTD nous be ka télé minan ba kono donc faut ninka se ka tira bon no follow pour que mo ka se ka nous ben no réseau tigu fana ko se ku ka réseau katana e ko fait quoi pour que baraka se ka ke donc parce que nini make barak se ka ke parce que entreprise bina jo barak na ke donc mi entreprise jora donc entreprise jora we mi c'est que entreprise ka baramina o de bejo ayiwa ni ala sɔnnama hakilina ɲuman ala k'o di bɛɛ lajɛlen ma baara kɔni daminɛna an bɛ dugawu de kɛ a tɛmɛ ko ɲuman ala ka se k'o nɔgɔya cogo min na yaasa jarawalejikaw fana bɛ se ka sira ɲuman sɔrɔ cogo min na tagasigi bɛ se ka nɔgɔya cogo min na jago bɛ se ka nɔgɔya sanni feere bɛ se ka nɔgɔya cogo min na ta kɔnɔna la kɔrɔfɔtɔ ma kɛ min ni min ye o na samara o jɛ ka fɔ halisa cakɛda min ka baara bɛnnen bɛ wagati min ni an b'a kɔnɔ n'o ye samiya kɔnɔna ye ka se ka mun kɔni ye siraw kɔni ka se k'o bɔ ka se ka kɔ dɔw ka se k'olu bɔ so minnu bɛ kɔ dɔw la ka se ka fɛɛrɛ n'olu la cogo min na yaasa ji ka tiɲɛni a ka se ka nɔgɔya cogo min na a kana se ka tiɲɛniba don maaw kun o jɛkulu n'o ye seko jɛki ka fara protection civile maaw kan fo ka taa se mun kɔni ye mali météo maaw olu kɔni n'u ka comité mun kɔni ye de gestion de crise olu farala ɲɔgɔn kan ka se ka ladilikan di maaw ma ni san bɛ ka na maaw kan ka mun de kɛ maaw man ka mun de kɛ ani maaw kan k'u kɔlɔsi yɛrɛ la ni baara min kan ka kɛ bi jamana ɲɛmaaw fɛ yaasa mun kɔni ye an bɛ se ka dugawu kɛ cogo min na samiya min an b'a kɔnɔ a kasara a bɛ se ka nɔgɔya cogo min na nka mun kɔni ye kabayɛgɛ ɲɛna ko kɔni ye tiɲɛni don sabula maa naani ɲɔgɔn na a y'olu bɔnɛw ni na an bɛ se ka ɲɛfɔli sɔrɔ a ko kɛnɛ kan ka jɛ ni mun kɔni ye sukojɛki maaw ka ɲɛmaw an ka jɛ ni k'o lamɛn ɲɔgɔn fɛ anw jɔyɔrɔ ye min ye a la o bolo minnu bɛ bamakɔ kɔnɔna na so fɛn o fɛn bɛ ka jitɛmɛ sira girin olu ci ka bɔ yen nɔ an ye ko 11 de recense bamakɔ kɔnɔ ɔ sisan an bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ bi an ye 8 kɔni libéré minnu bɛ kɔ dawulen na u ka baara in nɔgɔya an bolo kɛkun ye olu yɛrɛ de ko ye ɲinata yɛrɛ sanpɛrɛn de an kamana kan kosɛbɛ ala ka hinɛ u la an ye mɔgɔ 4 ni tora o la appareil minnu utiliser sisan n'o y'an ka téléphone ye appareil électronique ninnu a ɲininen b'an fɛ an ka télé ninnu bɛɛ faga ani minɛn minnu b'an bolo minnu bɛ se ka sanmɛgɛru attirer donc an ka an yɔrɔ jamaw minɛn ninnu an k'olu datugu gouvernement ye mesure dɔw ta ka caniveau ninnu labɔ baara in a y'a ɲɛci ɲɛ a bɛ tile joli bɔ bi san bɛ nali ka tugu ɲɔgɔn na mais n'i y'a ye san ma se ka dɛgɛ kɛ parce que mesure minnu taara fɔlɔ olu fruit y'o ye an b'a ɲini mɔgɔw fɛ a kana taa ɲaman bɔn k'u fɛ ji la waati an bɛ ɲinɛ ta la kosɛbɛ k'u janto yɛrɛ la n'i donna so kɔnɔ i bɛ san minɛ yen nɔ e bɛ foro la ka taa san minɛ yiri jukɔrɔ parce que ni kaba ko k'a bɛ pɛrɛn a bɛ jigin fɛn janw de kan yiri b'o la n'a dun jiginra o kan e bɛ o jukɔrɔ i b'a dɔn a bɛ kɛ kasara ye ayiwa ni ala sɔnna ma faamuyali ko ɲuman ala k'o nɔgɔya mun kɔni ye maliden bɛɛ lajɛlen yaasa kasara an bɛ se ka bɔ o kɔnɔ cogo min na hali bi min ye an ka jamana kibaruya ko la ni an bɔra o kɛnɛ kan a bɛ fɔ ministère de l'entrepreneuriat national de l'emploi ale ni ANP agence nationale d'emploi fo ka na se mun kɔni APCM n'o bɛ tali kɛ bololabaarakɛlaw ka cakɛda min bɛ yen nɔ n'o ɲɛmaa ye Mamadu Mɛnkɔrɔ Tarawele ka se ANP ɲɛmaa Ibrahim Agnog ka na se mun kɔni ye minisiri 2 ka daminɛ minisiri Umu Sali Sek ale ni minisiri Mamu Dafe o mun ka minisiri bɛ tali kɛ Seko Ndonko ale kɔni kɛnɛ kan bololabaarakɛlaw ale ni boulanger ale ni pâtisserie dilannaw
k'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan maa 115 ka kɛ ni jamana ɲɛma gendarme Asimi Goita a ka hakilinaw la ka se ka bolobakɛlaw dɛmɛ cogo min na kuranko gɛlɛya min ni an b'a kɔnɔ u ka se ka baara kɔni kɛ yaasa ka se ka mun kɔni dɔ bɔ ka degun na pano 300 ni a kunkanfɛn a n'a baarakɛminɛw ni k'o ta k'o di ni maa 115 ma a kɔni ka nisɔndiya kɛnɛba kɔni ye sabula maa caman y'a yira k'a fɔ degun kun bɛ olu kan nka nin wulikajɔ min kelen filɛ nin a bɛna kɛ sababu ye bololabaarakɛlaw bɛ se ka mun kɔni dɔ bɔ ka degun na cogo min na a kɔrɔfɔ tɛmɛnen kɔfɛ a kɛnɛ kan an bɛ fɔlɔ mun kɔni ye ANP ale ɲɛma n'o bɛ tali kɛ Ibrahima Agnok a ye mun sɔrɔ ka d'a ma an ka jɛni ko lamɛn ɲɔgɔn fɛ. O bɛ fɔ n bɛ artisan ninnu fɛ directeur général de l'ANPE n bɛ artisan ninnu fɛ fo an ka programme ministère de la charge de l'emploi ani artisanat APCMM ani ANPE u ye programme bila 5 ans pour créer des emplois donc an ye kit di mɔgɔ 115 ma donc o hukumu la an bɛ fɛ ka f'u ma u ka baara kɛ pour que baara mun bɛ créer u bɛ se ka dɔ créer tuguni pour que programme ka taa ɲɛ. L'entrepreneur national de l'emploi et de la formation professionnelle, o ye Moussa Seke, an bɛ fɛ ka fo parce que ale de orientation di an y'an ka président de conseil d'administration donc an bɛ fɛ ka fo artisan ninnu ma u ka programme ta u ka ta sɛbɛn yɛrɛ la pour que a ka réussite ka taa ɲɛ. Ayiwa mun ye artisan ka ɲɛma n'o bɛ tali kɛ Mamadu Menkoro Traoré ni ale ye APCM ɲɛma ye a fɛnɛ dɔ sɔrɔ ka di an ma. A ma di kunfɛ a dira ka bɛn wagati togoya de ma i y'a ye actuellement an ye formation caman kɛ FAPA ka dɛmɛ ni ministère de l'emploi yɛrɛ ka service rattaché bɛɛ faralen ɲɔgɔn u y'an dɛmɛ formation na mais panneau solaire de ta cayara n'a bɛɛ formation na donc u y'an ka ɲɛsigi minɛnw ka di parce que formation ye ko dɔ ye o ye kelen ye mais baara yɛrɛ fana baarakɛminɛn fana y'a dama ko ye donc minɛn de dir'u ma bi k'u ka taa baara kɛ u ye min k'a la k'u ka taa pratiquer o ye koba ye quoi donc ani domaine wɛrɛw bɛ yen olu fana minɛnw dira parce que olu bɛɛ formera donc an nisɔndiyalen b'o de la o de y'a kɛ koba y'an bolo mɔgɔw ɲɛ b'a la ten an bɛ nin kɛnɛ kan mais n'i ye ko in lajɛ a bɛna baara min créer a bɛna baara di mɔgɔ hakɛ ma ka ni denmisɛnnin hakɛ ma o ka ca dɛ donc an nisɔndiyalen bɛ ANP directeur fo k'a ka ministre fo k'an yɛrɛ k'an ka ministre fo min nana an dɛmɛ a la kosɛbɛ o min y'an bilasira ɲinan ye au départ ministre ye au président en exercice. Le président est champion de l'artisanat. Il m'a rentré au cadre. Parce que le président est 300 panneaux mundama. A mana ye mɔgɔ wɛrɛ ka bɔ kɔfɛ k'a bɛna baara kɛ an b'a fɛ artisan maliyɛnw de k'a kɛ donc n'olu bɛ se k'o kɛ a k'a sɔrɔ minɛn de b'u bolo ko in b'o hukumu fana kɔnɔ donc an bɛ dugawu kɛ ala ka nin kɛnɛ ɲɔgɔnnaw caya kosɛbɛ kosɛbɛ voilà merci. Ala k'o dugawu minɛ hali bi an bɛ to kɛnɛ in kan Mamu Dafe ale ye mun ye an ka bololabaarakɛlaw hôtel-ko ni mun kɔni ye ka olu ka ministre Mamu Dafe a fɛn dɔ sɔrɔ ka di an ma. muso fo ministre Moussa Seck n'ale entrepreneur ni cakɛdaw ni sɔrɔ yiriwa ministre ye n b'a fo dante foli min na parce que nin y'a siɲɛ caman ye a bɛ dɛmɛ lase artisanw ma ale ka baara yɛrɛ fanba ye a ye gafew b'a bolo min b'a to an ka bololabaara bɛ se ka sabati cogo min na donc n b'a fo la dante foli min na a n'a yɛrɛ ka cɛsiri n bɛ a ka service fo technique fo n'o ye ANP ye à travers lequel a bɛ dɛmɛ in kɛ ka an yɛrɛ ka service fo n'o ye chambre de métier u bolo dilen don ɲɔgɔn ma vraiment artisanat ye koba de ye Mali kɔnɔ artisanat ye koba de ye Mali kɔnɔ donc a ka d'an ye artisanat ka taa ɲɛ n'i y'a jateminɛ a ma mɛn farafinna bɛɛ nana ka na artisanat ɲɛmɔgɔ ta k'a di Mali ma k'a sababu kɛ nin walew ni fɛnw ye donc ne hakili la ministre ka foli ba b'o yɔrɔ la ka APCM fo ka ANP fo donc vraiment a nisɔndiyara n b'a fɔ an balimakɛ minnu n'an balimamuso komi yɛrɛ diyara n ye kosɛbɛ an y'a jateminɛ donation ni ani diplôme ni muso caman de b'a la o b'a jira k'a fɔ musow ka taaɲɛ o laɲini dɔ la kosɛbɛ donc o fana ye fɛn kura ye an k'an ka madame le ministre foli yɔrɔ min ye donc k'a jira k'a fɔ ni minɛn dir'u ma u bɛ baara kɛ u ka baara kɛcogo ɲuman u ka se ka kɛ entrepreneurs baw ye minnu bɛ formaliser minnu bɛ se ka kɛ sɔrɔ sira sabati an ka jamana kɔnɔ parce que an bɛ deli k'a fɔ an ko ni artisanat sabatira a ka ca ala fɛ Mali ko caman bɛ sabati donc vraiment artisanat secteur an kɔntana ne yɛrɛ min ministre ye n kɔntana kosɛbɛ n ye n balimamuso fo an b'a fɔ bamanankan na n ko ala k'a caya ɲɔgɔn wɛrɛ la. Ayiwa ni ala sɔnna ma an bɛ to kɛnɛ in kan hali bi ka se k'ale kow datugu min ye ministre min yɛrɛ n'a bɛ tali kɛ l'entrepreneuriat kan Oumou Sali Seck ni ale ye nin ko yɛrɛ fɛnɛ hakilina taba dɔ ye a ye mun sɔrɔ ka di an ma an ka jɛni ko lamɛn. Donc an ye ɲɔgɔn sɔrɔ bi don in na donba de don ne ni n teri ɲɔgɔn n balimakɛ monsieur le ministre en charge de l'artisanat aw ka ministre k'a yira aw la ko gouvernement
an bɛ baara kɛ ni an ka ɲɛmɔgɔw hakilina ye parce que an bɛɛ de bɛ jɛkulu kelen kɔnɔ donc ɲɔgɔn dafa o b'a to kow bɛ se ka yiriwa a bɛ se ka nafa caman lase jamanadenw ma donc o kɔnɔna la ne ni n balimakɛ ministre Mamou Daffé an y'an bolo di ɲɔgɔn ma ko caman kɔnɔ aw bɛ ɲɛ ka ko caman kɔnɔ ne yɛrɛ bɛ taa a caman kɔnɔna la donc k'a fɔ aw ye ko minɛn minnu dira aw ma bi an ka ɲɛmɔgɔw hakilina de don bɛɛ b'a dɔn défi belebeleba min bɛ gouvernement kunna bi o fɛn min ye énergie ko ye donc o kɔnɔna la jamanakuntigi ye fɛn caman sigi sen kan walasa ko in bɛ se ka nɔgɔya donc installation belebelebaw bɛ ka jɔ jamana kɔnɔ dans le cadre de l'énergie solaire et aw b'a dɔn bi camanba bɛ ka installation solaire ninnu de kɛ walasa u ka se ka baara kɛ ka se ka électricité sɔrɔ donc o kɔnɔna la demande baden de b'a yɔrɔ la dɔw b'a kɛ n'aw y'a jateminɛ a daminɛni na dunanw de bɛna kɛ mais bi bi in na Maliens, artisans, les artisans surtout, aw sera k'aw former o kɔnɔna la minɛnw b'aw bolo donc dunan kana na ka na aw ka baara cɛ ka bɔ aw sen kɔrɔ olu bɛ se ka fɛn fɛn kɛ fɛn min ye maintenance ye installation ye entretien ye réparation ye aw bɛ se k'a bɛɛ kɛ donc an ka dɛmɛ ANP sera ka aw accompagner puisque nin ye partenariat belebele min ye yɔrɔjan partenariat ye min bɛ ANP a n'aw ka chambre ni ɲɔgɔn cɛ donc ka se ka aw former FAFA fana bɛ formation na ka se ka minɛnw d'a ma aw ka se ka baara kɛ ne bɛ min ɲini aw fɛ dɔrɔn aw k'a minɛ ko ɲuman et puis fɛn fɛn ye procédure ye administrative ye a y'o accompli parce que bi aw bɛna baara dɔ de daminɛ aw b'a la déjà walima k'aw ka entreprise renforcer mais pour que aw ka se ka yiriwa f'a k'a sɔrɔ bataki fɛn fɛn kan ka taa impôt ni fitinin minnu kan ka sara il faut k'aw k'u sara pour que aw ka se ka financement sɔrɔ ni marchéw dabɔra sisan aw ka se ka marchéw sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛw minnu bɛ à jour olu kana a minɛw la parce que an ka laɲini ye min ye dans quelques années an ka se ka aw dɔw ye sinon aw bɛɛ lajɛlen aw bɛɛ ka kɛ entreprise belebelebaw ye ayiwa nin kɔni ye Umu Sali Sɛk a ye kɔrɔfɔ min ta ni ladilikan ta ka ɲɛsin maa minnu ma maa 100 ni maa 15 min ni jamana ɲɛmaa ka dɛmɛ ser'u ma bololabaarakɛlaw don u bɛ se k'u yɛrɛ ta cogo min na don ta kɔnɔna la ka se ka kɛ patɔrɔnbaw ye ni ka se ka denmisɛnninakaw fana ta yaasa jamana ale baarako bɛ se ka nɔgɔya cogo min na. hali bi an ka jamana kunkanko kuma la nin waati laban na maaw bɔra ka kɔrɔfɔ kɔni mɛn bɔlɔlɔ siraw fɛ ani nanzara ka mun kɔni ye kunnafoni dusu siraw fɛ ko lamɛriki jamana k'olu y'a laɲini k'u bɛna an ka jamana kɔnɔ ko na intervention kɛ o min bɛ tali kɛ bamanci kɛwale jeune maaw olu kɛlɛli ko kɔni kan ka kɛ ni an ka maaw ye mun kɔni wulikajɔ min kɛ ka don an ni fisi ani wulikajɔ min bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔ hali bi nka kuma in kɔni nkalontigɛra an ka jamana marabaaw fɛ min bɛ tali kɛ Abdoulaye Diop ministre des affaires étrangères min b'an ka jamana ni ɲɔgɔn cɛ o y'a yira k'a fɔ k'olu tɛ foyi kalama ko la wa olu ma bataki foyi sɔrɔ a ko la min bɛ tali kɛ ka yira k'a fɔ ko lamɛrikajɔ k'u bɛna an ka jamana kɔnɔ ko wa ko Mali mako tɛ o la bi an bɛ don min na ko bi n'a mako bɛ mɔgɔ la ko siraw bɛ an bɛ tɛmɛ sira minnu fɛ ka kɛ n'o wulikajɔ kɔni ye mun ye honorable Abubakar Sidiki Fɔnba ni ale ye CNT cɛden ye mun bɛ tali kɛ conseil national de transition kan ale ye kunnafoni dilaw wele ni ka ɲɛfɔli kɛ u ye ka kɛ ni mun kɔni ye Amérique jamana u ka laɲini ye mun ye ani hakilina min bɛ u kɔnɔ ka ɲɛsin an ka jamana ma a ye mun sɔrɔ ka di an ma Abubakar Sidiki Fɔnba an ka jɛ ni ko lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Ala ye a se di Mali ma Ala ye a jɔdaba d'an ma Ala y'a kɛ minnu kun ŋaniya ye ka jamana in yɛrɛ minɛ Ala ye an ka golomasiri tabaw fanga se u la baara minnu kɛra ANEFIS a baara fanga ka bon kosɛbɛ tiɲɛ don wagati min kɔnɔ embuscade dɔw kɛra o ti ban guerre la o ti ban kɛlɛ kɔnɔ sabula ni kɛlɛ in an ma nin di kɛlɛ de la kɛlɛ in hali n'an bɛɛ nin bɛ to a la an b'a kɛ pour que ka Mali bɔ jɔnya la minnu jɛra u nin kɔ an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'u dayɔrɔ suma k'a fɔ u somɔgɔw ɲɛna k'a fɔ maliyɛnw ɲɛna n'u sara jamana ko de la u sara de walasa an minnu bɛ yan ni nɔ halisa ka an fɛnɛ lakana Ala k'u sara kɛ arijinɛ ye minnu bɛ yen n'u banana Ala ka kɛnɛya d'u ma ka f'u somɔgɔw ye aw kana nimisa nin na
ay Allahu Taala fo aka barkada ala ye den di aw ma minnu sɔnna k'u bɛ taa jamana kuma bɔ hali n'a y'a sɔrɔ den dɔw fɛnɛ bɛ yen minnu bɛ ka jamana lagosi o wagati kelen na a ye nisɔndiya ni a ka maa minnu tora nin kɛlɛ la mɛ bɛɛ ka bila i kunkolo la ko kɛlɛ in hali n'an bɛ ni bɛ to a la an bɛ kɛlɛ in kɛ sabula kɛlɛ in ye ka bɔ jɔnya de la wa kɛlɛ in ala de b'a ban dɔn dɔn mɛ an b'a ɲini ala fɛ ala ka se di mali ma o hukumu kɔnɔna la aw bɛɛ nana ye k'aw ye a bɛ cɛ bɛ ka bɔlɔlɔw fa ko lamɛrikɛnw ko u y'a ŋaniya a ma kɛ fɔlɔ dɛ k'a ŋaniya b'u kɔnɔ k'u bɛ fɛ ka na u ɲin don mali ka kɛlɛ la u yɛrɛ bɛ siga la fɔlɔ n'an b'a fɔ maliyɛn bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ lamɛrikɛnw ɲɛna anw mago tɛ ameriki la bi an mago tɛ ameriki la sini an ka dugukolo kan ko mali tɛ siri ye wa mali tɛna kɛ siri ye mali jigi dalen bɛ a ka kɛlɛkɛcɛw de kan mali jigi dalen bɛ IES cɛdenw de kan mali ni risimu bɛ baara la fɛnɛ an n'olu bɛ ka baara kɛ n'u bɛ k'an kalan n'u bɛ ka minɛn d'an ma an b'o o de dɔn anw mago tɛ maa si la k'i ka na an dɛmɛ an ka dugukolo la k'an ka kɛlɛ kɛ an ka sarasu cɛw pilasi la ayiwa hali bi ni kɔni ye Abubakar Fɔnba a y'a dama suɲɛ ka kumakunkurun di maaw ma min bɛ tali kɛ kunnafoni diko jamana ɲɛmɔgɔ kunnafoni sira min bɛ wele ko Sigma ani ka ɲɛsin mun kɔni bi Mali den minnu bɛ yen n'u bɛ ka baara kɛ bi fasow ye n'o bɛ fɔ o ma ko videomaniw n'olu bɛ ka baara kɛ bi ka se ka mun kɔni nansaraw kɛlɛ cogo min na ani wulikajɔ min kan ka kɛ kunnafoni ko sira fɛ an ka dɔn namɛ kɔrɔfɔw la. sirilen bɛ mun na n'a bɛ fɔ a ma ko Sigma awɔ ale bɛ institution ka baara kɛ mais ale ka baara tɛ maa minnu bɛ kuma réseau kan ka faso bi ale tɛ se ko olu jaabi n ye cɛba minnu fɔ olu de bɛ olu jaabi bɛɛ ni i jɔyɔrɔ don jamana ko la n'a bɛ fɔ o ma ko la défense collective a diyara maa ye a ma diya maa ye videomaniw ani communicants n'u tun b'u jɔ jɔda dɔ la sisan tɛ an sɔrɔ nin yɔrɔ la Asimi bɛ ka jɔyɔrɔ fa CNT bɛ ka jɔyɔrɔ fa gouvernement bɛ ka jɔyɔrɔ fa mais ninnu fana bɛ ka jɔyɔrɔ min fa n'u bɛ ka nkalontigɛla minnu bɛ RFI la nkalontigɛla minnu bɛ diɲɛ fan bɛɛ n'u bɛ ka olu ka nkalon k'o ɲɛnabɔ ka an ka tiɲɛ da k'u ka nkalon kɔkari. ayiwa aw yɛrɛ faamuyali kɛ ka mun fara nin kan dɔrɔn jamana marabaw yɛrɛ mun bɛ tali kɛ mun kɔni Abdulaye Diop ale kɔni y'a kuma fɔ ka nɔgɔ bɔ a la pewu ko bi Mali bɛ don min na komi bi Mali ma bataki sɔrɔ Mali ma kunnafoni foyi sɔrɔ ka yira k'a fɔ ko l'Amérique jamana k'u bɛna anw ka jamana kɔnɔ wa nin fɛɛrɛ in maa bɛ se k'a fɔ nin bɛ tali kɛ nansaraw ka fɛɛrɛ dɔw fɛ sabula u bɛ nin ko ninnu kɛ ka caya kosɛbɛ dala sumusumuni ka se ka jamanadenw hakilina jateminɛ nka bi Maliden fanba jigi bɛ mun kɔni an ka armée kan bi an bɛ dugawu de kɛ armée bɛ kɛlɛ min na bi a fanga ani a labanko ɲuman Ala k'o nɔgɔya an ka jamana finitigilakaw ye. hali bi an bɛ to an ka jamana kibaruya ko la i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ ye cogo min na a bɛ fɔ mun kɔni ye sifin jɛkulu min ma journalistes n'o bɛ tali kɛ kunnafonidilaw ma arajosow b'a la mun kɔni presse écrite maaw b'a la bɔlɔsira maaw b'a la n'a jɛkulu tɔgɔ UGRM ma n'olu bɛ wulikajɔ kɔni kɛ Union des journalistes et reporters du Mali olu ka nin wulikajɔ min bɛ kɛ ni nin y'a 5e édition ye o bɛ mun kɔni ye wulikajɔ kɔni kɛ ni ka se ka kunnafonidila ɲɛmaa minnu bɛ yen nɔ kunnafonidiso minnu bɛ yen nɔ n'u ka baara kɛcogo ka ɲi ani ɲɛmaa minnu bɛ yen n'u bɛ ka wulikajɔ kɛ bi ka baarakɛlaw kɔni ka wulikajɔ kɔni kama ni ka se ka jɔnjɔn ta ni ka di o ma o baara dɔ kɔni kɛra sura ko tuguni anw yɛrɛ fɛ yan Bamakɔ dunanjisoba dɔ kɔni kɔnɔna la wa maa bɛ se k'a fɔ anw ka radio n'o bɛ tali radio jɛ k'a fɔ ale ɲɛmaa kɔni ale sugandira ni k'a kɛ mun kɔni ye meilleur patron du radio kɔni ye k'a yira k'a fɔ ko mun kɔni ye radioso n'i y'u ta ɲɛmaa minnu bɛ yen nɔ bi k'ale bɛ kɛ o maa fɔlɔ kɔni ye o trophée taara ni k'o di a ma a fɔ ma ko mun kɔni ye meilleur patron du radio ale kɔni ye o jɔnjɔn kɔni sɔrɔ wa jɔnjɔn kɛnɛ sɔrɔli kɔni kan folikantara caman taara ni ka ɲɛsin a ma k'a yira a la k'a fɔ mun kɔni ye baara min ni a b'a la Jagafɔ bɛ ka baara min kɛ bi fasoko la Jagafɔ bɛ ka baara min kɛ bi mun kɔni ye jamanadenw kunnafoni ko la ko b'a fɔ kɛnɛ kɔni kan ka tila tuguni ka jɔnjɔn ta ni k'a d'a ma ka tila ka mun kɔni ye médaille ale ni trophée ni ko ta ni k'o d'a ma o dira maa min fɛ o de ye Mamudu Bokum ye ale min yɛrɛ bɛ tali kɛ IRTEL ale président kan bi o de kɔni baaraw kɔni kɛra surɔ an bɛ se k'a fɔ mun kɔni ye Jagafɔ bi maa bɛ se k'a fɔ tare an bɛ dugawu de kɛ ɲɛmaa ye jɔnjɔn min sɔrɔ nin ye Ala ka k'a bolo kunna wolo ye wa ɲɔgɔn caman Ala ka se k'o nɔgɔya cogo min na o Jagafɔ ale baarakɛla bɛɛ lajɛlen ye a n'a ɲɛmaa fɛnɛ ye ka hali bi ka se ka mun kɔni baarakɛlaw ka se ka don jigi kɔrɔ yaasa mun kɔni ye Jagafɔ an bɛ se ka kɛ misaliba ye cogo min na baara min an b'a la
la su ani kile wa ni yo misali dɔ ye sabula bara ni b'a la ni commencé kɛra ni ka bonya ma se ta ni ka ɲɛsin ma a bɛ cɛsiri don maa tɔw fɛnɛ la ka se k'i ta ɲɔgɔnna ye ni kɔni kɛra sɔrɔ anw ka ɲɛmaa ye mun kɔni ye Buwa Jabate ale kɔni taara ni ka kɛ meilleur patron de radio o jɔnjɔn taara ni k'a d'a ma dun ta kɔnɔna la kɔrɔfɔ tɔ ma kɛ min ni min ye o nana samaro jɛ ka fɔ ale sanfɛ. hali bi kunnafoni kow la an bɛ taa AES jamanaw kɔnɔ k'a daminɛ Mali Burkina Faso ale ni Niger farikolo ɲɛnajɛ ka kɛ n'ale wulikajɔ kɔni kunnafoni kɔni bɛ bɔlɔlɔsiraw kɔni fɛ ka yira k'a fɔ ko ni jamana saba y'u kanbɔ mun ye Coupe d'Afrique des Nations n'a fɔ mun kɔni ye CAN ye ka se k'o ta ni k'o di anw ma cogo min na yanni mun kɔni ye san 2000 ale ni mun kɔni ye 32 n'a fɔ mun kɔni ye CAN 2032 k'o kɔni wulikajɔ kɔni kɛra an ka jamana saba kɔni fɛ wa u y'a laɲini mun kɔni ye CAF maaw fɛ n'o ye Confédération africaine de football o mun ye farafinna jɛkuluba o mun bɛ mun kɔni ye Coupe d'Afrique ni ka se k'ale baara kɔni kɛ cogo min na wa ko AES jamana Mali Burkina Faso Niger k'olu y'a laɲini k'u fɛ tulu in kɔni labɛn anw ka jamana saba nin kɔnɔna la san 2032 wa an bɛ yɔrɔ min na komi bi kunnafoni fɔlɔ minnu kɔni bɔra a yɛrɛ la k'a fɔ kɔni jamana saba in kɔni k'an bɛ se ka hakili latigɛ ko ni Ala sɔnna ma ko jɔnjɔn in bɛ sɔn ka ta ka di an ma an ka jɛ ka nin tulo in labɛn ɲɔgɔn fɛ wa maaw hakili b'a la jamanaw bɛ se ka tulo labɛn ɲɔgɔn fɛ o ma daminɛ bi hali Coupe du Monde in banna sisan o tun bɛ jamana saba de bolo l'Amérique jamana n'o ye États-Unis ye ka se Canada jamana ma ale ni mun kɔni ye k'a fɔ Mexique jamana olu de kɔni Coupe du Monde kɔni labɛn wa ni bɛna kɛ farafinna ta fɛnɛ an maa saba ka se ka jɛ ka tulo labɛn ɲɔgɔn fɛ cogo min na a wulikajɔ kɔni kɛra ni ka sɛbɛnfura kɔni don an bɛ dugawu de kɛ laɲini min kɛlen filɛ nin an ka jamana marabaaw fɛ Ala ka se ka nɔgɔya jamana saba in yan'o cɛ o ka sɔrɔ bɛn keleya lakana o sabatilen bɛ an ka jamana kɔnɔna la wa ni Ala sɔnna ma o dugawu an b'o ɲini Ala fɛ o bɛ se ka timɛ cogo min na. kunnafoni kuncɛla min ye jateminɛw ale ni wulikajɔ minnu kɛra jamanaden caman kɔni fɛ nin waati laban ninnu kɔnɔna la o dɔw bɛ tali kɛ jamana kuranko maaw y'a jateminɛ k'a yira k'a fɔ ko mun kɔni ye ko kuranko an tun bɛ sanga 6 ale kɔni kɔnɔ bɛ tali kɛ heure 6 la nka nin waati laban ninnu kɔnɔna la a bɛ dɔgɔkun kelen ɲɔgɔnna bɔ bi ko kuran kɔni bɔra heure 6 la ni ka taa heure 10 ale ni 2 kɔnɔna wa k'o ye jateminɛba ye k'u bɛ mun kɔni fɔ jamana marabaaw ye ko nin kɔni kɛra yɛlɛma ye yɛlɛma min ni a bɛnna jamanadenw ma sabula a bɛ ka kɛ sababu ye bi ka se ka maa caman segin mun kɔni y'a ka barolabala n'u b'a kɛ ni kuranko ye ka se k'o sabati cogo min na wa nin hakilina min talen filɛ ni jamana marabaaw fɛ k'u b'a laɲini Ala ka nin kɛ ɲɛta kɔni anw ka jamana kɔnɔ sabula jamanadenw mɛnna nin ko ɲinini na nka maa bɛ se ka fɔ bi k'a sabatira kuran kɔni bɔra heure 6 la ni ka na heure 12 la o jateminɛ kɔni kɛra jamanadenw kɔni fɛ nin ye mun kɔni o dɔgɔkun kelen ale ni a kunkanfɛn kɔni ye hali bi jamana kibaruya ko la mun kɔni ye tajiko o fɛnɛ bi maa bɛ se ka fɔ tare sabula maaw tun bɛ jateminɛ min kɛ fɔlɔ station kɔnɔ n'u bɛ tali kɛ aranko ko bi ko nɔgɔyara bi a bɛ kalo kelen ɲɔgɔnna bɔ bi taji kɔni bɛ ka sɔrɔ anw ka jamana kɔnɔ bi i bɛ t'i jɔ station kɔnɔ i tɛ tɛmɛ sanga 1 sanga 2 ɲɔgɔnna kan i ka taji i b'a ta wa ko fɛnɛ b'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ kɛmɛ ka wulikajɔ min kɛ bi ladum taara bi k'a bɛ ka bɔ a sira fɛ wa jamanaden fanba ka hakilina kɔni ye hali bi ka tugu jamana marabaaw kɔ hakilina min bɛ u la jamanadenw bɛ se ka basigi sɔrɔ cogo min na o wulikajɔ min na kɛ cogo min na o kɔnɔna la radio jɛka fɔ kɔnɔ an da nin da kɔrɔfɔ la. nin de bɛna dan sigi an ka bi mun kɔni ye dɔgɔkun ale kibaruya minnu farala ɲɔgɔn kan ni k'a lasaw ma hakilina taba radio jɛkafɔ ɲɛmaaba karamɔgɔ Buwa Jabate ka kunnafoni las'aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ ne ye Mamadu Mayiga ye ne ye Mamu Jara ka baara ɲɔgɔn fɛ bi sɔgɔma in na technique a tun bɛ Ahmed Jakite le prince technique bolo bɔlɔlɔ siraw fɛ Sylvie Dako o tun bɛ ale bolo ka folikan ta ka ɲɛsin mun kɔni an rédacteur en chef karamɔgɔ Bokar Traoré an bɛ a fɔ a ye aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ kunnafoni na ɲini ka d'aw ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wa salam.